Anga foli be aw ye nɛgɛ ɲɛ 17 studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC Mali kura kɛnɛ dayɛlɛn kan ye nin bi alamisa la octobre kalo tile 31 san 2024 an ka kunnafoni kumabaw olu filɛ nin tile damadɔ dɔrɔn novembre kalo tile 5 kalataw cɛla la politiki kulu fila démocrates ani républicains musobɔ ani cɛbɔ bɛ kan ka dɔ fara u ka jijaw kan yaasa ka sigidaba kalatalaw ka kan sɔrɔ Georges Atino bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye sisan a kan jɛmukan kɔnɔna la l'Amérique jamana foroba cakɛda cɛmɔgɔbaw ni banisiralataw bɛ kumaɲɔgɔnyaw la yaasa ka bɛnkan sɔrɔ banisirala dancɛw lakanali taabolow kan o waati kelen kɔnɔna la an ma sɔn maramafɛnw sɛmɛlu hakilinaw ma Gaza banisirala bɛ kan ka bɛɛ gosi kabakolama jigin yɔrɔ minnu kan Dankarila Senegali Premier ministre Ousmane Sonko ka convoi la ka to yɛrɛ kofɔ taamaw la ka kɛɲɛ ni novembre kalo tile 17 san 2024 wasabulon kalataw ye cɛbɔya bɛ a bolo min na nagakɔrɔ seerew ye a yira k'a fɔ ko a ka mɔgɔ kelen joginna a senfɛ ayaw bisimila an ka kɛnɛ kan an bɛna daminɛ ni l'Amérique jamana kalataw ye tile damadɔ dɔrɔn ani novembre kalo tile 5 kalata don cɛla la démocrates ka musobɔ ani républicains ka cɛbɔ bɛ ka dɔ fara u ka jijaw kan yaasa ka sigi dabaw kalatalaw ka kan sɔrɔ an ka Georges Atino lamɛn a kan Kamala Harris ale wele sama arabadon ka ɲini États-Unis jamanadenw fɛ k'u ka sabali ka bolodengɔni si ɲɔgɔn ma o tun ye cogoya ye waasa ka maaw la ɲina jamana ɲɛma Joe Biden ale ka kuma kɔ o mun tun ye kamaw k'a fɔ ko Trump kanubaw k'olu ye ɲama de ye ni welekan mun bɔra Kamala Harris yɔrɔ o tun ye cogoya fana ye waasa ɲɛw coronin o ka to ale sina Donald Trump la Donald Trump mun ta fanfɛ ale kɔni NFL farikolo ɲɛnajɛkɛla kɔrɔ Brett Favre ale de kɔni majamu kosɛbɛ o cɛ mun yi kanbɔ Green Bay Wisconsin la kɔni fanga ɲini ɲɛnajɔ kɛnɛ kan k'a ka dɛmɛ kɔni lase kɛrɛnkɛrɛn la Donald Trump ma jateminɛ minnu kɔni kɛra ni jamana ɲɛmakalata kun kan o jateminɛ mun bɔra AP North yɔrɔ o ye a lase k'a fɔ ko ɲina jamana ɲɛmakalata kɔni hukumu kɔnɔ ko ni États-Unis jamanadenw ta sara tan ko a maa 7 kɔni ɲɔgɔn ko olu y'a lase k'a fɔ ko kalata in bɛ ka olu jɔrɔ politikitɔn kanubaw kɔni ye olu yɔrɔ siran ka bon kosɛbɛ sabula ni ye démocrates ta mɔgɔ 10 k'u jɔ ko maa 8 k'olu ko k'u sirannen bɛ républicains ta fan fɛ ni ye olu ta maa 3 ko 2 k'olu kan bɔ k'a fɔ k'olu jɔrɔlen don kosɛbɛ ni kalata in ko la ka tɛmɛ ni alisa ni kalata ninnu ye génération Z kalatalaw minnu si bɛ san 18 na fɔ ka se san 27 ma bɛ wuli ka jɔ la kalata taabolow degeliw ni yɛrɛkofɔ baaraw cɛmancɛ la ayiwa sifin ninnu bɛ ka taama ni kalata hakɛw labatoliw ye ne jigiyabaw de ye VOA ka kunnafonidila Laurel Bowman ka laseliw don Mariam Traoré bɛ a mana bɔ bamanankan la cɛmancɛ kalanso min n'a bɛ wele ko Montgomery County n'a bɛ Rockville Maryland mara kɔnɔ o lakɔlidenw ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen ka wotekow kun kan o senfɛ u ye wele bila kalata koladilan ɲɛmɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ kɛ ni kunnafoni ɲuman labilali ye ka taa kalatalaw ma k'a kun de ye ka kunnafoni jɔnjɔnw labila min bɛ ekɔlidenw labɛn walasa u ka se k'u sen don jamanatigisi kalata baaraw la min ka kan ka kɛ novembre kalo natɔ an ka bi baaraw lahalaya bɛ tali kɛ kunnafoni ɲuman dili kan kalanbolo fanfɛ ka taa kalatalaw ma ani fɛnɛ ka dɛmɛ don maa camanw ma u ka se ka kalata kunnafoniw sɔrɔ kalatalaw i n'a fɔ Akia Ndamang ale ye nin ko in kɔni kanu kosɛbɛ n tun b'a fɛ ka dɔn dɔrɔn wotew bɛna kɛ cogo min na nin de bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye ne ka wote Ameriki jamanatigisi kalata la o de kama n tun y'a kanu ka kala tacogo taabolow ɲɛdɔn nin denmisɛn sifin minnu jatilen don kalatalaw fɛ kelen don k'u ka jɔrɔna yira kosɛbɛ min dalen don ɲininkali caman kan gɛlɛya minnu dalen don nafoloko kun kan n'o bɛ binnen jamana kan ne tɛ ka se k'o yɔrɔ de faamu mun de la nin juru ninnu tɛ ka se ka wuli ka bɔ yen ne fɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o kunnafoniw nafa ka bon kosɛbɛ i n'a fɔ jo sariya o lafasali n'i ma fɛn kow kun kan Ameriki ka jɔyɔrɔ diɲɛ kɔnɔ o nafa ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa denmisɛn sifinw ka fan fɛ minnu bɛna kɛ kalatalaw ye
jamanatigi sigi kalata yɛrɛ ko fɔ o min bɛ ka kɛ républicainw ka cɛbɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ani démocratew ka musobɔ cɛ jamanatigi danka Kamala Harris. Lakɔliden fanbaw an ye minnu ɲininka an ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ caman ma sɔn k'u ka hakilinaw di u ka vote ko kun kan. Nga a kɔni lakodɔnnen don ko Maryland mara de ye démocratew ka tɔndenw sigiyɔrɔba ye wa ko minnu fanba bɛna sɔn ka kala ta Harris ye. An ye ɲiningali tɛngu denmisɛn sifinw ka tɔnkulu min sigilen don républicainw tɔgɔ la Georgie o ɲɛmɔgɔ la Jacqueline Horn. Hakilina jumanw bɛ tali kɛ républicainw ka fan kan. A y'a jaabi ko mɔgɔ caman de bɛ yen minnu ka hakilina dɔ bɛ tali kɛ sɔrɔ yiriwali ko kan. ɲiningali min dɔ dalen don sosarakow kun kan ka fara da dumunifɛnw sɔngɔ yɛlɛni kan fɔɔ ka se taji yɛrɛ sɔngɔ yɛlɛni ma. A ka gɛlɛn ka se ka balo kɛ nin fɛn ninnu kɔ an bɛ don minɛ ko min bi. Kalata yɛrɛ ko fɔ baaraw ka kan ka tɛmɛ sira jumanw fɛ walasa ka se ka se denmisɛn sifin caman ma minnu ye kalatalaw ye. Aw tɛ se ka aw tɛgɛ da kalatala si kan minnu bɛ génération Z kɔnɔ. N'o bɛ kɛ ni téléphone jiginɛba ye ka fara nɛgɛjuru sira weleliw kan. An bɛ fɛn fɛn ye a bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔlɔlɔsiraw n'o ye médias sociaux ye wa an b'an ka kunnafoniw bɛɛ sɔrɔ yen de fɛ. Harris sino ale ye démocratew ka tɔnden ye min ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔsiraw kan n'o bɛ wele nanzarakan na ko influenceur. Ale fɛnɛ sɔnna nin hakilina in ma. And I'd say primarily ne fɛ bɔlɔlɔsiraw sen donni kunnafonidi taabolow la ka taa denmisɛnnakaw yɔrɔ i n'a fɔ TikTok o min ye ne ka baarakɛlan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye. Kunnafonidi sira caman bɛ yen bɔlɔlɔ kan sanko an bɛ minnu ye TikTok kan tɛ tɛmɛ seconde 30 ka se seconde 60 ma. Herdon, ale min bɛ bɔ Virginie ka fara Camila Alfonso Mezanka. Kamala Harris ka kanubaga dɔ don. Olu bɛ wulikajɔ la ka don maaw kan dani da walasa ka se ka kunnafoni di u ma cogo min na u bɛ se ka bɔ ka wote u ka musobɔ ye. Mɔgɔ caman tɛ sɔn k'u ka daw yɛlɛ an ye. Nga an bɛ an sinsin a kan k'a f'u ɲɛna ko jamanatigi Joe Biden kun falen bɛna kɛ Harris de ye Ameriki ka jamanatigi sigi kalata la. Wa ko denmisɛn sifinw kalatalaw démocratew tɔgɔla k'olu jɔyɔrɔ ka bon u la. Ne ye yɛlɛmaba de ye kow taabolo la. Maaw ka nisɔndiyacogo ka kunbɛliw kɛ kabiri jamanatigi dankan kɔni sugandira ka kɛ démocratew ka musobɔ ye. Alfonso Meza ko k'ale hakili la ko kulu min sigilen don bɔlɔlɔ kan denmisɛn sifinw tɔgɔ la n'a bɛ wele ko bloc électoral de la génération Z. Nin kulu in kɔnɔ a ka ca ni denmisɛn sifin miliyɔn 40 ye minnu bɛɛ lajɛlen bɛna se ka yɛlɛma don kow taabolo la ɲinan jamanatigi sigi kalata la. Lagosili bɛ ka da Donald Trump kan a ka baarakɛɲɔgɔn kɔrɔw fɛ k'a fɔ ko jagoya fangatigi don k'a tɛna se fanga kɔrɔ. J.D. Vance a ka cɛbɔ dankan ye kuma kan ninnu nkalontigiya kari tɛmɛnen ninnu na. VOA ka kunnafonidila Veronica Balderas Iglesias ka laseliw don. Mohamed Toure bɛ a manabɔ. John Kelly kɛra jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ka baarakɛla ɲɛmɔgɔ ye White House la kabini san 2017 la fo san 2019 la. Kɔsan na a ye kumaɲɔgɔnya kɛ ni kunnafoni gafe New York Times ye. Torasi Marine jalatigiba dolo 4 min bɛ lafiyɛnibɔ la ɲiningara ni Trump ye fasisi ye. Wa a y'a jaabi k'a ka kuma fɔ yan. Siga t'a la a ye fangatigi ye. A bɛ fangafin kanu o y'o fɔ. O la a bɛ bɛn fasisiw ka ɲɛfɔli bɛɛ ma. O ye tiɲɛ ye. Trump ye nin jalaki ninnu jaabi a ka Truth social media platform kɛnɛ kan. A y'a sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnya la ko n b'a fɔ John Kelly tɛ maa ɲuman ye ani jalatigi jugu m'a ka ladilikan ɲini tugun White House la. Wa n y'a fɔ a ye ko a ka tɛmɛ fɛn dɔw la ko wɛrɛ. Karidon républicain jamanakuntigi dankan cɛbɔ J.D. Vance ye kuma ta Kelly ni jamanakuntigi kɔrɔ Mark Milley ka kumakan ko Trump ye fasisi ye. Vance ɲiningara NBC ka kɛnɛ kan Meet the Press. Mɔgɔ minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ u fanba olu bɛ nin tigitigi nin dɛmɛ ne hakili la Mark Milley ani John Kelly fila bɛɛ ye baarakɛla kɔrɔw ye minnu ma wasa sɔrɔ. Nga Trump dɛmɛbaga kɔrɔ 13 ye bataki dafalen dɔ bɔ jumadon k'a yira ko John Kelly ka kuma dɛmɛ ka lakɔlɔsi ko républicain jamanakuntigi ka cɛbɔ nin tɛ se ka baara kɛ. Républicain ka wasaden sénateur Lindsey Graham n'a ma sɔn o ma kosɛbɛ. Ne y'a kunbɛn n'a hakili la a tun ye jamanakuntigi barikama ye kosɛbɛ waati min na an mago tun bɛ jamanakuntigi barikama la nka hakili la o bɛna kɛ jamanakuntigi barikama ye walasa ka jamana nin lasegin sira kan. Démocrates ka yɛrɛfɔko jɛkulu min ye cɛbɔ Kamala Harris ye o ye wotegɛlaw laɲini mara damadɔ la n'a bɛ wele ko swing u kɛtɔ ka kunnafoni gansili dɔ bɔ min bɛ segin John Kelly ka kumakanw kan. Harris ma maloya ko haminaw ko sugu fɔ.
Donald Trump is increasingly unhinged. Donald Trump be ka caya ka taa fɛ min tɛ fɛn ye wa a ka fanga filanan na mɔgɔ minnu be i n'a fɔ John Kelly olu tun tɛna kɛ yen walasa k'u yɛrɛ tanga a ka ŋaniyaw n'a ka walew ma. And his actions. Sénateur indépendant yɛrɛma hɔrɔnyalen Bernie Sanders n'o be Harris ka ɲinini dɛmɛ ka ɲɛsi White House ma ɲiningali kɛra a la NBC ka kɛnɛ kan Meet the Press la karidon na n'a hakili la Trump ye fasciste ye. Ne be nin kuma nin foli kɔnɔya nka a jɛlen don ko a ka ŋaniya ka bon ka ɲɛsi fangatigiya ma ani ka Ameriki bɛɛ jɛ fanga tiɲɛ. O sɔsɔli nin bena waati min na jamanakuntigi fila bɛɛ be ka u ka labɛnw walasa u ka yɛrɛfɔ ko kuncɛ. Trump bena yɛrɛfɔ ko kɛ swing maraw kɔnɔ dɔgɔkun nataw la. ɲɔgɔnye dɔ kɔfɛ nin karidon nin na New York Madison Square Garden na. Harris fana bolodara ka taa jamana jɔnjɔn bɛɛ la don nataw la. Tarata don a bena delili dɔ lase wotekɛlaw ma jamana ka tanikɛyɔrɔ kɛrɛfɛ n'o ye kɛnɛba ye Washington National Mall kan. Halisa an bɛ to l'Ameriki jamana kuntigi ɲini kalataw hukumu kɔnɔna la danfaraba bɛ ka tigɛ duguba kɔnɔ kalatalaw ani tuguda taw cɛla la ayiwa l'Ameriki yan nɔ waleya min bɛ ka san kɔrɔtaba di démocratiw u ma dugubaw kɔnɔ ne ka républicainw fana san kɔrɔta tugudaw la an ka Nama Jara VOA ka lasilikɛla lamɛn a kan. Dugubaw ni tɔgɔdaw la États-Unis politiki la nin san labaw na dɔ farala a nafa kan bawo dɔnnibagabaw caman y'u sen don kalataw taabolo la jango tɔgɔdaw la. O la politiki siratigi la républicainw ka politiki tɔnw ye campagne feerew dɔ sigi sen kan tɔgɔdaw la n'a bɛ sira di dugudenw ma k'u hakilinaw fɔ u sago la n'a tɛ basi foyi don u ka diinaw la bawo mɔgɔw nin dalen b'u ka diinaw kan kosɛbɛ tɔgɔdaw la ani u ka dugukolow matarafali la. Républicainw b'a jira tuma bɛɛ u ka kumaw kɔnɔ campagne na ko ka Ameriki jamanabaya segi a ma n'u ko Make American Great Again. Bawo républicainw bolo Ameriki jamanabaya t'a bolo kabini démocratiw bɛ fanga la nka a jirala ko nin kuma in ɲasinen bɛ Ameriki jamanadenw minnu ni siya wɛrɛw ɲagaminen bɛ ɲɔgɔn na ani tungaladenw de ma. Bawo Donald Trump b'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ ko dancɛ ka kan ka datugu tungaladenw ye hali ni tungaladenw ka kɛlɛ daminɛna ale ɲɛ san caman ɲina États-Unis. Kalatalaw kɔni minnu bɛ dugubaw la États-Unis a fanba bɛ vote démocratiw de ye ka kɔrɔ. Minnu fana bɛ tɔgɔdaw la u bɛ vote républicainw ye kabini kɛlɛ min kɛra Ameriki jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'u ko guerre civile ni politiki mɔgɔw kɛra sababu ye n'a banna. O kama minnu bɛ jamana worodugu yanfan na olu ye démocratiw ye minnu fana bɛ Sahel yanfan na olu ye républicainw ye i n'a fɔ kɔlɔsiliw y'a jira cogo min na. Bi mɔgɔ hakɛ minnu bɛ vote démocratiw ye dugubaw la n'i ye kilomètre kelen o kelen ta u bɛ se mɔgɔ 1,197 ma min ye républicainw ye n'i ye kilomètre kelen o kelen ta a bɛ se mɔgɔ 585 ma nka san laban minnu tɛmɛna yɛlɛmaw kɛra i n'a fɔ jateminɛ cakɛda min tɔgɔ Pew Research y'a fɔ cogo min na o la a ko san 2000 la républicainw ye démocratiw dan ni mɔgɔ 8 ye tɔgɔdaw la. San 2010 la républicainw y'u dan ni mɔgɔ 13 ye san 2022 kalataw la tɔgɔdaw la États-Unis kɛmɛ sarada républicainw ye mɔgɔ 63 sɔrɔ démocratiw kɛmɛ sarada mɔgɔ 34 nka dugubaw la san 2020 la kɛmɛ sarada mɔgɔ 64 wotera démocratiw ye républicainw ye mɔgɔ 33 sɔrɔ kɛmɛ sarada. Duguba sigi kɔnɔ kabilaw caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka balo ɲɔgɔn kan sigidaw gɛlɛyaw bɛ ye o sigi in kɔnɔ fana duguba la k'a sɔrɔ tɔgɔdaw la kabilaw bɛ balo ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ni bɛn kɔnɔ u ka laadaw bɛ bonya o kɔnɔ bɛɛ b'i ka alabato kɛ i sago la. Donald Trump ye tɔgɔdaw ko o balo cogo in de matarafa kɔnte mara kɔnɔ san 2020 la hali n'a y'a sɔrɔ a ma se sɔrɔ dugubaw kɔnɔ ni bolola baarakɛlaw ka ca yen o kɔrɔ tɔgɔdaw bɛ Donald Trump de bolo. Sisan démocratiw ka fanga ɲinina Kamala Harris hali n'a y'a sɔrɔ a ka mɔgɔw ka ca dugubaw la jamana sɔrɔ ko ni tungaladenw ka gɛlɛya bɛ sɔn nka to Donald Trump bɛ se ka se sɔrɔ a kan. O kama Kamala Harris fana ka kan ka ɲɛsin tɔgɔdaw ma jango k'i sinsin sogo gɛlɛya min b'u kan k'u dɛmɛ u ka laadaw yiriwali la ani maramafɛnko minnu mankan bɛ sen na tɔgɔdaw la ni kasaraw bɛ ka kɛ u kosɔn walasa ka fɛɛrɛw jɔnjɔn bila kɛnɛ kan u kama yan ni kalata cɛ. Sɔrɔko siratigɛ la dugubaw sɔrɔ ka ca ka tɛmɛ tɔgɔdaw la. Dugubaw mɔgɔw ka ca fana jateminɛw y'a jira ko san 2010 ni san 2020 cɛ
kɛmɛsarada mɔgɔ 8 farala dugubaw mɔgɔw hakɛw kan sisan dugubaw mɔgɔw hakɛw sera fo mɔgɔ 80 ma kɛmɛsarada o mɔgɔw cɛla duguba 8 mɔgɔw de ka ca kosɛbɛ n'u ye New York, Los Angeles, Chicago, Miami, Houston, Dallas, Philadelphia ani Washington. Ni an selen ye an ka kunnafoni ta ko fɔlɔ laban waati ma a ye to kunnafoni kɔnɔna la an bɛ fiɲɛ minɛ ka segin ka na kɔfɛ ka na jɛmukan tɔ lase aw ma a k'an bɛɛ fɛ. Novembre kalo kile 5 san 2024 Ameriki jamanadenw welelen no kana gindo soni kɔnɔ ka se k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ kura ko suganti ani ka se ka Ameriki wasaden so olu mɔgɔ kuraw k'olu fɛnɛ sugandi ka daminɛ Maison Blanche la fo ka taa se u ka nagakɔrɔmɔgɔw olu sugantili ma meriw la kalatalaw olu sago o de bɛna Ameriki tagatogoya yira san nataw la ka daminɛ dinaw donni ni bɔli koɲaw kan Ameriki kanama politiki koɲa kan ka tɛmɛ ni sɔrɔ ye ka taa se kɔnɔcɛ kumaw ma ani ko wɛrɛw a y'aw sɔgɔ an ka jɛmukanw la yaasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ ni kalafili koɲaw la ni an ka sɛgɛsɛgɛli gɛlɛnw ye jateminɛlu a y'aw jija an bɛna jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnlen mun kɛ novembre kalo tile 5 nɛgɛ ɲɛ 17 wagati ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 18 na a kana fɔw kɔ a bɛ sɔrɔ an ka baarakɛ arajow kan ani an ka bɔlɔlɔsiraw i n'a fɔ Facebook aw kana ɲina fɛnɛ YouTube VOA Bambara kɔ a y'aw sɔgɔ VOA Bambara la yaasa a bɛ se ka kunnafoni bɛɛ sɔrɔ Ameriki kan ni jamana ɲɛmɔgɔ kalafili kan ni ale bɛ kɛ novembre kalo tile 5 san 2024 terikɛ aw jija ni kana fɔ kɔ dɛ a y'aw sɔgɔ an ka nɛgɛjuru siraw la VOA Bambara. Ni an seginne ka na an ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔ kokura ka fɔ an ɲɛna an b'an sen fa sisan ka taa Burkinakaw fɛ yen nɔ l'Amérique jamanaden minnu bɛ Burkina Faso bɛ labɛnw na ka kala ta novembre kalo tile 5 la Kader Traoré VOA Bambara ka laselikɛla Wagadugu ye ɲininkali sɛmɛ mɔgɔ 2 ɲɔgɔnna la an ka u lamɛn. Mina Anderson ye l'Amérique ka kalanden so min sigin no Wagadugu ale ɲɛma ye n'an ko ISO École internationale de Ouagadougou. Ni musolaka in sigin no Amérique jamana kɔ kan kabi san caman nga a ɲɛ lasini no ko min bɛ bɛɛ bi kɛra politiki sira kan ale ka faso kɔnɔ o le kosɔn a ɲɛ sɔrɔ no wulikajɔ min nana kɛ ale ka jamana kɔnɔ novembre kalo tile 5 natara ni o ye jamanatigi kalafili ye Donald Trump ale ni Kamala Harris cɛ. An caman ka miiriya ra nin ye kalatani ye min nafa ka bon kosɛbɛ ni jiraja cogoyasi bɛɛ ra ka se ka n tɔgɔ sɛbɛ wote sɛbɛnw kan ka kɔn a lon ma ni fɛɛrɛw ta ka lara ko n ka wote sɛbɛ bɛ se ma bɔlɔlɔ siraw fɛ a mana kɛ kɔrɔlen marabagaw ye walima yɛrɛkun sɔtabagaw Amerikɛn dɔw larara ko nin ye kalatani ye min barika ka bon. This is very important election. Probably those who are very much on the conservative side or they're very much on the liberal side. Al n'a sɔrɔla ale bɛ yɔrɔ jan Mina Anderson bi Ameriki ka politiki sɔsɔli ko kelen nɔfɛ taama kosɛbɛ. A b'a dɔn ko Ameriki ka politiki bɛ se ka nɔnbila kɛ Afiriki politiki sira latigɛ la a sigilen do yɔrɔ min na. The policies of our American government impact Ameriki gouvernement bolonɔ bɛ taa yɔrɔ caman a bɛ se farafina an yɛrɛ ka nafolo kan ani an yɛrɛ babuw kan wagati min president Obama sugandira o ye ne sɔrɔ Sudan sigira n ye nisɔndiya ni walawala ye farafinw kan ma min ɲɔgɔn ye ka ye o dusu tun ka di kosɛbɛ an ka jamana kɔrɔ a ko kɛra sababu ye k'o filɛri cogo yɛlɛma ne fɛ ne l'Américain tɔ. Elizabeth Zhang fana ye Ameriki ka jamanaden ye min bɔra Californie kana sigi faso kɔnɔ ale bɛ dɔn ko ani seko kalan Amerika lekɔliso min bɛ Wagadugu i n'a fɔ Anderson a bɛ politiki baro ɲanamaya wale ɲuman dɔn a faso kɔnɔ wa a bɛ nɔ min bila a dancɛ kɔfɛ a b'o faamu. I think it's going to be a close election. Ne ka hakili la a bɛna kɛ kalata cɛsurun ye nka kalata nafaman no ne hakili la gɛlɛya caman mana sɔrɔ a la o ye tiɲɛ ye kɛrɛnkɛrɛnniyara nin kalata nin na ka politiki kɛ bawo min bɛ kɛra Ameriki o bɛ kɛra nɔnbila ye diɲɛ fan bɛɛ ra. And reproductive rights. Min ye Ameriki ka kalanso min sigi no Wagadugu ale ɲɛma ye Anderson ka fɔta ra ɲininkali nafaman caman bɛ nin campagne nin kɔnɔ. There are many important topics. I think,
muso ka wolosɔrɔ sira o ye kosɛbɛ ye ne ka laɲini ye cogo ka dɔ a ra i n'a fɔ a tun bɛ anw fɛ cogoyasi min wagati min ne tun ye bogotigini ye an bɛ jamanaden mɔgɔ tɔw filɛ k'o minɛ ni ɲaami ye o ye ko belebele ye mɔgɔ sugu caman fara ni ɲɔgɔn kan o le ye an ka jamana kɛ ka se k'o jamana yɛlɛ mɔgɔ sugu bɛɛ fara ni ɲɔgɔn kan o le ye an ka jamana kɛ o jamana kelen ka yɛlɛ bɛɛ ye diinɛ woloma tɛ min na farikolo siya woloma tɛ min na o le ye an ka tabiya ye cimi birenni nin bɛɛ kan o le ye sigi diya ye ka yelen bila démocratie kan fair, equal partner with the rest of the world, somebody who shines the light of democracy. O waati kelen na ni Amerika jamanadenw ɲɔgɔn ka fɔ Burkina Faso faaba kɔnɔ u ka baro bɛɛ bɛ taara ko min bɛna kɛ olu ka jamana kɔnɔ novembre kalo tile 5 natara nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. halisa an bɛ to burkinakaw fɛ yen nɔ farafina ni lamɛriki jamana cɛla bɛ yokoyoko la waati la mangoya bɛ kan ka juguya nanzaraw ni u ka hakilinaw kan farafina jigiya ani hamina bɛ lamɛriki fangakura nata nin kan Kader Tarawele VOA ka laselikɛla lamɛn a kan. Si l'Amérique veut toujours garder les liens ni Amérique bɛ fɛ ka jɛɲɔgɔnya ɲuman sɔrɔ ni farafina ye wɔyɔti min na a ka ɲi k'a yɛrɛ bila farafina ka kadira kan o bɛ farafina dɛmɛ a ka nafoloko ani a yɛrɛ yiriwako la. D'avoir leur indépendance économique sociale. On pense que le futur président mɔgɔw hakili la président kura a ka kan ka baara kɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na u ni farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka cogoya bɛ kɛ min b'a to l'Amérique politique sira bɛ ye ka ɲɛ farafina n'i b'a dɔn ko sira wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ ka fanga sɔrɔ o dɔ ye Rusi jamana ye ni sara belebele b'ale bolo farafina tile bɛ yanfan jamana 3 la n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger. Qui sont présents depuis de longues années. Ce que nous attendons donc des relations internationales actuellement, c'est des relations Amérique fait a ka kɛ jɛɲɔgɔnya tilenni ye a kana kɛ sebaga ani setan ka jɛɲɔgɔnya ye a ka kɛ ko ye an bɛɛ lajɛlen bɛ an niyɔrɔbin sɔrɔ min na. Chaque parti peut ou doit gagner donc ce qu'il peut gagner. Nous souhaitons une coopération gagnant-gagnant parce que an ka laɲini ye de ka taa ni an ka baarakɛɲɔgɔnyaw ye an ni États-Unis cɛ walasa an fila bɛ ka nafa sɔrɔ bawo farafina sɛgɛnna hali bi o sɛgɛn de bɛ farafina kan an ka dugujukɔrɔfɛnw tɛ foyi ɲa an yɛrɛ ye an b'a fɛ ka baarakɛɲɔgɔnyaw kɛ an bɛ nafa sɔrɔ min na ani an ka danbe ka bonya kɔnɔ anw farafinw o laɲiniw de bɛ an na. De la mentalité des Africains, plus sur la considération et de la valeur de l'Africain. L'Afrique s'est réveillée. Farafina kununa an tɛ se ka sɔn maa dɔw ka n'u ka sariya bila anw kan tugun hali n'a sɔrɔla ni Amérique don anw b'an ka yɛrɛ bonya a n'an ka danbe sɔrɔli fɛ ni mɔgɔ dɔw nana ka yamaruya di anw ma k'anw k'an sen don o ra a gɛnni bɛ k'an tɛ se ka baara kɛ n'o tigirama ye. On ne peut pas être d'accord, ça c'est évident. Nous avons assez de preuves qu'il ne faut rien attendre de ces élections. Misaliya caman le bi anw fɛ k'a yira k'a fɔ an ma ɲi ka foyi kɔnɔ Amérique ka nin wotera ale ni u ka faamaw na o bɛɛ lajɛlen ye kelen ye kamasɔrɔ siya caman ale ni mɔgɔ sugu caman le farala ɲɔgɔn kan ka Amérique sigi an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ diɲɛ kuturu le ye Amérique sigi ni farafinw yɛrɛ y'a damanata ye nka nin bɛɛ la kɛboloma sɔrɔ fɔlɔ min bɛ taa farafina yɛrɛ ka yiriwa fan fɛ an y'an jigi la Barack Obama kan min tun bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ yan farafina nka laban na nafa foyi ma sɔrɔ a la o b'a yira an na ko Amérique président bɛ gban ɲɔgɔn na cogo min o bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ten fana. Un Africain, mais ça n'a rien donné. Kada Espagne jizon kasara kan min bina u kan marakɛlaw ye laseliw kɛ bi alamisa in na jizon bina yɔrɔ minnu kan ko a sigidalamɔgɔw ka to u nɔw la waati la lakanakɛlaw b'a la ka mɔgɔ ni kɛnɛmanw ɲini. Mariam Traoré.
Espagne jamana ye tile 3 kɛ k'u ka bandiri lajigin ka tasibila kɛ ka taa maaw ma minnu ye kasara sɔrɔ ni sanji kasara in na. O waati y'a sɔrɔ maa minnu bɛ kisili la ani ka fara sanfɛ droniw kan olu bɛ ka dugu caman de larawuli walasa ka se ka maaw kisi yɔrɔ minnu binnen don sanji ka kasara kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Valence mara n'o filɛ nin ye u ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ. An b'aw deli a ye to aw sigiyɔrɔw la, an b'aw deli a ye to aw ka sow kɔnɔ, a ye waati gɛrɛntɛ cakɛda olu ka kunnafoniw lamɛn. Nin kɛra u ka jamanatigi dankan Pedro Sanchez ka laseliw ye a ka kunnafoni di sen fɛ. An bɛ waati min na a baaraw nafamayɔrɔ ye min ye o de ye ka se ka ni camanw kisi n'an seko n'an damayira ye. Monsieur Sanchez ye nin fɔ Valence ani Castellón o sigidalamɔgɔw ye n'o filɛ nin ye u ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ. Jamana ka bandiri ɲɔngirila foroba cakɛyɔrɔw caman da la jamana fan bɛɛ ka kɛɲɛ ni subahana sanji fiɲɛ juguba ye min ye kasara bin u ka jamana marabolo caman kan n'a kɛra sababu ye ji ka taa ni maa camanw ye ka fara sow ani mobiliw kan. Cakɛda min sigilen don waati kɛrɛnkɛrɛnnen gɛlɛyaw kama n'o ye service d'urgence ye n'a kɔkɔrɔma donnen don jamana finitigiw fɛ ni finitigi 1200 ye olu minnu bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la dugumisɛnninw ni dugubaw caman kɔnɔ ye larawulili baaraw kɛ bi alamisa bɔlɔnkɔnɔna camanw na bɔgɔ dorodoro ani jinɔgɔba sigilen don yɔrɔ minnu na walasa ko ka se ka maaw ɲini k'u kisi ka bɔ ni sanji kasara in na. Minisiri minnu bɛ jamana fanga kunna ye laseli laban minnu kɛ kɔni y'a yira k'a kasara hakɛ bonyana kosɛbɛ bawo ko mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen turunnen don ko yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu labɔli ka gɛlɛn k'o bɛ ka kɛ gɛlɛya ye walasa ka se ka niw kisi maa minnu ni olu balannen don nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen labilala kunu alamisa tileganyanfan waati u ka masakɛ Roi Philippe VI ye laseliw kɛ ko cakɛda minnu bɛ wulikajɔ la ka se ka maaw ni kisi k'olu ka baaraw ma ɲɔngiri ka fara o kan waati yɛrɛ yɛlɛma o cakɛda so n'o ye service météorologique national ye n'u y'a wele ko AM ye bolongɔni turu u ka marabolo fan dɔw la yɔrɔ minnu n'u y'olu jati yɔrɔ gɛlɛnbaw ye i n'a fɔ Valence ka sabu kɛ ji o hakɛ yɛlɛni ye n'o dara sanji ka tiɲɛni kan nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na alamisa don. Sisan an ka Siyaka Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. An b'a daminɛ ni denmisɛnnin sirantɔlɔntan ye fɔlɔ ka taa Lomé Togo jamana kan ka kuma tournoi fois B kan n'o ye sirantɔlɔntana cɛmanninw minnu si ma tɛmɛ san 20 kan olu ka ɲɔgɔndan ye min bɛ tournoi fois B ko fɔ n'o tun bɛ sen na o kun cɛra kunu araba octobre kalo tile 30 san 2024 na a finale kɛnɛ kan Ghana bina cilu 1 Nigeria ɲɛkɔrɔ cilu 2 jɔnjɔn Nigeria y'o ta min ye jɔyɔrɔ sabanan ye n'an ko 3e place Côte d'Ivoire ale ye se sɔrɔ cilu 2 Niger kan cilu 1 jɔyɔrɔ sabanan o kɛra Côte d'Ivoire ta ye o ɲɔgɔndanba n'o ye tournoi fois B ye min bɛ junior ko fɔ sirantɔlɔntana cɛmanninw minnu si ma tɛmɛ san 20 kan o tun bɛ ka CAN U20 nata o ɲɛbila ɲɔgɔndanw de labɛn ka bɔ tournoi dɔ kɛnɛ kan Lomé Togo jamana kan ka taa dɔ wɛrɛ kɛnɛ kan Sénégal jamana kan n'o ye tournoi fois A ye n'o bɛ sirantɔlɔntana cɛmanninw ko fɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan n'an ko U17 olu bɛ ka CAN nata U17 ɲɛbila ɲɔgɔndanw de tan min ye demi-finale ɲɔgɔndanw ye Sénégalikaw fɛ sini juma novembre kalo tile fɔlɔ san 2024 demi-finale kunfɔlɔ kɛnɛ kan Sénégal jatigi ale bɛ Guinée-Bissau bisimila ni nɛgɛ 15 dana gosira o ɲɔgɔndan bɛ daminɛ min ye demi-finale kunfilanan ye o bɛ tan Mali ni Gambie ni ɲɔgɔn cɛ ni nɛgɛ 18 dana gosira o ɲɔgɔndan bɛ daminɛ hakilina jiginna tournoi fois A ɲɔgɔndan in a daminɛna kabini taratajan tɛmɛnen octobre kalo tile 12 san 2024 na Sénégal jamana kan jamana 7 de tun bɛ ka o niyɔrɔ ta ɲɔgɔndan in na k'a kuncɛ ni basket ye sanfɛ cɛliw o ɲɔgɔndanba dɔ min bɛna daminɛ novembre kalo in tile 5 ka taa bila tile 10 na Abidjan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen a ɲɔgɔndan tɔgɔ Basketball Africa League a ɲɛbila ɲɔgɔndanw don n'o ye bal nata ɲɔgɔndan ye Stade Malien de Bamako Mali cɛbɔ bɛna ye a kɛnɛ kan Abidjan kaw fɛ yen a degeli karamɔgɔ Boubacar Kanouté y'a yira k'ale bɛ ka taa a n'a ka cɛdenw ka taa se de ɲini Côte d'Ivoire kaw fɛ yen i n'a fɔ a ka cɛdenw ye se sɔrɔ cogoya min na ɲɛbila ɲɔgɔndan kun fɔlɔ la Tripoli Libi jamana kan octobre kalo in daminɛ na farafinna club 4 de bɛna o niyɔrɔ ta Basketball Africa League n'o ye bali ye o na taa ɲɛbila ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan Abidjan kaw fɛ Côte d'Ivoire jamana kan k'a daminɛ novembre kalo tile 5 ka taa bila tile 10 na o club dantigɛlen filɛ Basketball Club ka bɔ Abidjan jatigi Spintex ka bɔ Ghana Stade Malien de Bamako ani Alali ka bɔ Tripoli Libi jamana kan BAL Basketball Africa League ɲɔgɔndanba don
farafinagun kan n'a daminɛna nin bɛ dasigi kɛ a ka bi kunnafoniw na awa an ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen aw ni cɛw ka